ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chide me tinya wele la saraka jugu bomori tinya wele la fala ka chide me tinya wele la dabali jugu kemori tinya wele la fala ka chide me. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كتب على عباده الموت والفناء وتفرد سبحانه بالحياة والبقاء فقال في كتابه كل نفس ذائقة الموت ثم الصلاة والسلام على البشير النظير محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم التنادي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an be tanga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ Iblisa dangalen tɔɔrɔ ma kan sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikaman ye Ala min ye saya kɛ wajibi ye a ka jɔnw bɛɛ lajɛlen kan a ko an ma a ka kuranɛ sanuman kɔnɔna na k'a fɔ nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye saya nɛnɛ fɛn ye ka kisi a nɛɛma deli Alahu Taala fɛ Ala k'o kɛ Muhamadul Mustafa kan ani a so dunke sanumanw ani a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ fɛn o fɛn y'u sen da u sen da nɔ la fɔ ka taa se jɔ dɔw ma Ala ka ni aw fara o jamakulu sanuman kan ciba sanu bɛ a fɔ an ɲɛna a ka kumakan sanumanw kɔnɔna na k'a fɔ ni adamaden fatura i ka baarakelenw bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ fo n'a kɛra baara saba ye o baara in saba dɔ la kelen ni fatura ka woloden ɲuman to i kɔ i fatulen kɔfɛ min bɛ duwawu k'i ye ni ka sarakatiw bɔ i ye o de hukumu kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba Ala ma hinɛna Mamadi Tarawele ne ale kun ye an fa ani an karamɔgɔ Hadarat Janab Asayid Sherif Usman Madan Haidara balimankɛ ye ni a minji dɔgɔyara ka sanga ni a ka tile 40 baaraw ye Jamiyatu Ansar Dinil Islami commune 6 kɔnɔna na a komite 3 u y'a kanu ka hinɛ lase kɛnɛ sigi tashibla ka ɲɛsin an ka ni cɛkɔrɔba in ma alhamdulillah kɛnɛ in kɔnɔna na an karamɔgɔw bɔra ka seereyakanw caman jɔ banbagatɔ ye a ka sinjitugu la a n'a ka balimaɲumanyaw la o n'a ɲɔgɔnna caman wa an karamɔgɔlakaw bɔra ka laseli caman kɛ bilasiraliw caman kɛra u fɛ Al-Ustaz Al-Fadel Suleiman Dambele nka kɛnɛ in yɛrɛ a nɔrɔ jidi la ni an ka shirifikɛ ye Hadarat Janab Asayid Sherif Ahmed Tijani Haidara ale yɛrɛ bisimilalen kɔrɔ kɔ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka kɛnɛ in maabaw bɔra k'u ka seereyakanw jɔ u ka duwawu don an'u ka tashibilakanw ka ɲɛsin banbagatɔ ma an ka jɛ an ka o sɔrɔliw ɲɛmada Sokoroji Mayanku Janjila o Ansaru tɔgɔ la commune 6 tɔgɔ la ko ne ka nabagaw bisimila o la an ka commune 6 ɲɛmɔgɔ bɛ yan Yakubu Sangare an ka foli b'a ye ani ɲɛmɔgɔ tɔw hakɛza ka se président d'honneur ma Saka Dunbiya ne yɛrɛ président d'honneur ye Sokoroji Mayanku Janjila ani commune 6 tɔgɔ la o la Mamadi Tarawele sigi kun ye ka hinɛ ɲini a ye ani silamɛsu bɛɛ ko an ka kuma surunya sinon a kun fɔra an ka dɔɔnin fɔ Mamadi yɛrɛ ka adamadenyaw kan hali ni caman ma fɔ bilen sabu u ye kale bila an ye Mamadi Tarawele alhamdulilayi balima ɲuman don sinji ɲuman don u ka balima tɔn min sigilen don ale de y'o président ye Mali kɔnɔ yan Oyantigila Sofara Mopti Tamani Samadaga o la o kɔfɛ a dɔgɔkɛ bɛ a Kasim Tarawele ani Mamadi yɛrɛ denw nka Haidara ni Mamadi bɔra ɲɔgɔn na balimaw de don sinji kelen de don Basta ni a balimaw u bɛ ɲɔgɔn kanu mais ani ba Kuyata bolofa bɛ o kan o kanu kama o ye fɛn caman nɔgɔya bɛɛ balimaw kanu ye adamadenw kanu Mamadi ka ɲumanya an bɛ dɔ fɔ a la a bɛ bonya ka taa bangɔni na don dɔ la n'a muso taara ye Haidara yɛrɛ de ye an muso ka wotoroni minɛ ka kolokolo sanfɛ Haidara ɲɔgɔnna nka kanu dan y'o ye dɛ ni Mamadi ye Haidara ye a b'a lafiya ni Haidara ye Mamadi ye a b'a Haidara yɛrɛ lafiya o la an bɛ Ala tanu ka Ala fo k'a barikada Ala ka hinɛ na ani silamɛsu bɛɛ an bɛɛ da k'a fila k'an bɛɛ faga
kosoni cɛ a ka ciden ba kan ale mun nana ala kana se an ma a n'a so doni sanumaw a n'a ka sababu ani mɔgɔ tuguri ka fo ka se lahara jɔyɔrɔ ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw y'o la yan'an ka kuma jɛ an tɛnɛmuso bi yan madame Kurusi Ami Jara an bɛ kuma ɲini a fɛ n kɔrɔmuso bi yan madame Keyita Ami Janɛ ko n bolo fila bɛ n kule an ma dege kuma la an ma se kusa kuma la sigi kun ye min ye n'o ye hinɛ ɲini ye ka se Mamadu Tarawele ma ale somɔgɔw ka fara nin komite saba kan an b'a fɔ ko ala ka hinɛ taalen kura ani kɔrɔma bɛɛ la ɲɛnama hinɛ min ala bɛna a kan ala ka kɛ komite saba nin sabula komite dɔw bɛ walima adamadenya tɔ kɛlen don jɛlenya ti di ɲɛnama ma fɔ n'i sara ka kɛ k'i su fifa nin komite saba ta to ye ne Fatumata Jara ne bɛ se k'o seereya sabu ala y'an sɔn fɛn dɔ la o fana ye farigan ye farigan ye ne sɔrɔ ɲinɛ n operela yan nɔ clinique Solidarité la n'i m'a fɔ ala bɛ jiginna yan n kan ka k'a fɔ kɛnɛ dɔ ye nin komite saba ye mɔgɔ ci ka taa clinique Solidarité la f'u y'u ba ko an taara to don ko jama cayara ne nɔfɛ sirakɔrɔkaw sen t'a la nin komite saba ka ci de ka mɔgɔ bila ka taa fo dɔgɔtɛrɛw ba k'u tɛ don k'u ka don dɔɔni dɔɔni o ye ne fa nin komite saba la u t'a tɛ taalen kɔfɛ k'a k'u ye dɛ ayi u b'a kɛ hali mɔgɔ ɲɛnama ye dutigi ala ka so garisɛgɛ ɲuman na ala ka sabali di an yɛrɛ musolakaw ma ala ka barika don an ka wolo la ala ka na an sɔrɔ dan diɲɛ ma ko ni se muso bɛɛ tɔgɔ la an bɛ ka foli kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na fɛn min ye banbagatɔ yɛrɛ balimakɛ ye an karamɔgɔ Alusazil Fadil Kasim Tarawele ale fɛnɛ bɔra ka seereyakanw caman jɔ banbagatɔ ye Alhaji Mamadi Tarawele a ka sinjitigiw a n'a ka baara ɲumanw caman o seereya jɔra a badenkɛ fɛ fɔ ka taa se kanugɛlɛ min kun bɛ ani a badenkɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye a Seyid Sherif Osman Madan Haidara o caman lasera an karamɔgɔ Ustaz Kasim fɛ kuma in fɔlɔ n'a laban y'o ye an bɛ ala de tanu ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada a ka nɛɛmaw kan nɛɛma ninnu tɛ jate ka ban ala kelen kelen hali nɛɛma kelen dɔrɔn k'a jate a nafa i tɛ se k'o jate k'a ban yanni tiɲɛ wuli tɛ kuma tɛ ala taala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen ma mɛ an bɛ ala tanu fana lahalaya bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini masaba in fɛ danfɛnw lasɔn hɛrɛma sirifu mɔkɛ ala ka seli caman kɛ a ka n'a somɔgɔw n'a ka sababu an balimaw ne bɛna kuma ni an kɔrɔkɛba tɔgɔ ye Madi Tarawele ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Musabugu de ma bi kabila la ale de ka kɔrɔ n'an bɛɛ ye Madi Tarawele alhamdulilahi rabbil alamin farigan de y'a kɛ an ma y'an sɔrɔ su in na a ko ni nana n ka foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma n ka foli di sigiɲɔgɔnw ma n ka foli di ansaru bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kuma daminɛ na an ye ala tanu min kɛ nɛɛmaw kan ko k'a dɔn k'a fɔ an balimakɛ ala de y'a bɔ an bolo an tɛ ala jalaki o de ka kan o ɲɛna an bɛ ala tanu o kan n'o y'a sɔrɔ a tɔlen dugukolo kɔ kan mɔgɔ de tun bɛ to yan ni dalilu dɔ ye wala se dɔ ye ko Mamadi tun tɛ taa sabula se minnu kɛra ani bonya minnu kɛra ani wilikajɔ minnu kɛra mɛ mɔgɔ kan ka sa de mɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sako ɲuman de ɲini ko alhamdulilahi rabbil alamin an balimakɛ labanko ɲuman de ye nin ye a taara cogoya min na labanko ɲuman tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ jɔlen dɔrɔn sara ayi ou bien n banana ka sa o ye labanko jugu de ye ayi danfɛn min ka kusa ni danfɛn bɛɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a banana de ka fatu o tuma na bana tɛ labanko jugu ye ko a ye min bɛɛ lajɛlen ɲini a y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ su in na olu kuma ninnu fɔra an tɛna sigi a bɛɛ kan k'a fɔ ni fɛn o fɛn kun fɔra ko sirifu ko ten a jɛnna n'o ye Haidara ko tan Mamadi jɛnna n'o ye ala dɛsɛlen Haidara de k'i ka dumuni kɛ a b'o dun Haidara de k'i ka ji min a b'o min a ye Haidara ka fini donna n bɛ fɛ ka sa n'o ye a sara n'o ye a fatulen maa fɔlɔ minnu donna sali kɔnɔ o kɛra sirifu ye
a n'a dɔgɔnin a n'a baw hakili la Mamadi y'o de ɲini Serifu de selila kan n wolola Serifu ka misiri la Serifu Amadu Tijani ale de ye Mamadi da a dayɔrɔ laban na ka dugawu k'a ye ka labila ka mɔgɔw labila an wasara an fara ni Ansaru ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na Tarawelelakaw Maɲanbugu Sukoraji Janjigila commune 6 Mali bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko Mamadi bi yan diɲɛ Ansaru bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Mamadi bi yan ko Hayidara balimakɛ bi yan o y'an fa dɛ ni bonya ma maa min fa dɔgɔyama ne bi ni fa an kɔrɔkɛ ko ka foli kɛ Serifu ye n'a ye fɛn o fɛn kɛ a foyi tɛ bala an na parce que an ka mansaw tun bɛ fɛn dɔ fɔ an ye an balima u b'a fɔ an ye a ye ɲɔgɔn minɛ Mamadi yɛrɛ tɛ tugun Mamadi ma da dɔgɔtɔrɔso si la a ka bana in kɔnɔ ni o dɔgɔtɔrɔso banabaatɔw ma hinɛ n'o dɔgɔtɔrɔw ma hinɛ Hayidara sababuya la a bɛ bɔ f'a ka bɔ yen yen banabaatɔ bɛɛ lajɛlen b'a bɔ a ka hinɛ ninnu ma Hayidara sababuya la o kan k'an fa donc o bɛɛ lajɛlen ye saraka jariya de k'a fɔ ko kɛra Mamadi kama donc an bɛ foli di bɛɛ ma mais an bɛ dugawu kɛ Hayidara ye Hayidara kɛra baji jabali ye Hayidara kɛra tile ye min nɔrɔ tɛ tunu a kɛra kalo ye min tɛ ben an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka si jan d'a ma a bɔnnaw Ala k'u barika yarabi Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye fɛn minnu fɔra Hayidara ye fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ i ye du di mɔgɔ ma o du filɛ nin ye k'a bila ka taa hiji la ka mobili d'a ma a ye du di ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ bɛ min kɔnɔ Musabugu Hayidara de y'a diya k'a fɔ nin jɔ i ka yɛlɛmaya kɔnɔ ale de y'i bolo si a ma k'an bɔ n sen na Hayidara de y'a kɛ mais Ansaru n bɛ min fɔ a ye 82 ani bi o ye san joli san 43 wallahi ne bɛ Hayidara kɔ balimaya ko tɛ Serifuya ko tɛ ma deli k'a ye a ko a ye nin dabila nin man ɲi a ka kɛ k'a fɔ a ye nin kɛ a ma seko k'a la ma ye n ka da la dali tɛ dɛ k'a fɔ n b'a kɛ a kɔ wala n karamɔgɔ don wala n balima don wallahi n ma deli k'a ye Hayidara ko a ye nin dabila a yɛrɛ ka kɛ donc ni ne ye karamɔgɔ ye o de la an b'an disi gosi n'an ka karamɔgɔ ye an b'an disi gosi n'an balimakɛ ye an b'an disi gosi ni Serifu ye ni ne ye Serifu ye mais ka fɛn dɔ fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ Ala k'an kisi ka bɔ sitani tɔɔrɔ ma ne de ye Bayita Tarawele Hayidara ba de ye ne dabɔ sin na Tamani n bɛna bɔ a bolo don min n fa ye n kɔrɔmuso ta k'a di Hayidara ma n'o ye ba Finɛ ye balima furu la o y'a sɔrɔ n bɛ a ba bolo a ko n bɛ taa dɔgɔnin bolo sofara n ko ayi n tɛ n ba dɔn ne ba bɔra Foni de a ko ne dɔgɔnin de don n ko ayi n ko ne t'i bɔ i bolo a ka hinɛ kama a ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye n'i ye Hayidara ba bila tariku la ko ne ka kuma na Serifula mɔgɔ min bɛ se ka kuma ne de don ne mɔna Serifula du de kɔnɔ n bɛ ɲɔ da don a kun ne fa bɛ ne di don min ne kɔrɔmuso di Hayidara ma ne falenna de ka taa ye Mamadi taara Alimaɲi ka tɛnɛɲini to a bolo nana de b'a bolo ka denmisɛnnin ninnu bɛɛ ka denmisɛnya kɛ ne bolo Ala nana ne ba miniji dɔgɔya ka ne to a bolo ka tila tuguni ka tila ka tɛnɛkoya miniji dɔgɔya ka ne to a bolo Hayidara ba de ye sin bila k'a di ne fa ma ne fa de ye sin bila k'a di Mamadi ba ma o dilenw ma ninnu bɛɛ de kɛra kelen ye balimaya la
ne taara Mamadi fɛ tile kelen tɛnɛɲini ni Mamadi u ka foyi ma se ne ma. Ne ye Samadaga den de ye, ne ba de ye tɔw bɛ yen, ne ka kɔrɔ ni tɔw ye. I y'a faamuya. N bɛ Mamadi fo kaburu kɔnɔ, n de yafara ma ni badabada yafa ye. Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na. Ni ne ma Mamadi fo nin kɛnɛ in kan, wallahi ne kɛra fitiriwale ye. O de kama ne tɛ se kuma na, ne tɛ kuma bɛɛ kan. O de kama n bɛ Mamadi n'a ka kɔlɛw fo, n bɛ Hayidara fo n'o y'an kɔrɔkɛ ye. Wallahi se bɛ Ala de ye. A y'a kɛ bɛɛ de ye. A y'a kɛ bɛɛ de ye. Nka ne kɔni ne tɛ foyi fɔ, Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma. N bɛ dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ɲɛ, ninnu fɛn o fɛn n'o ye Hayidara den o bɛɛ ye ne ta. Ala k'u bɛɛ lajɛlen sara. N'u donna kɛnɛ o kɛnɛ na, Ansaru mana don kɛnɛ o kɛnɛ na, Ala k'u kɔrɔta, Ala ka n'u dama yira, Ala ka juguw dɛsɛ, Ala ka juguw malo, Ala ka juguw sigɛnɛ tigɛ. Ala ka hinɛ ne kɔrɔkɛ la, ne yafara ma, a yɛrɛ ka yafa ne ma wallahi. Ko tɛnɛɲini bi so kɔnɔ k'a ni ce, hali fini min bɛ ne na, tɛnɛɲini b'a don ne na, min ye ne kana tɛnɛɲini ta dun. Ɲɔ bɛ di ne ma, malo bɛ di ne ma, ko Ala k'u sara. Karamɔgɔ bɛ yen dɛ, nka ne faso yan, ne baso yan, olu de ye ne lamɔ ka ne bɔ ni ɲɛgɛnɛ cɛ. Mamadi ka na ne ye sama kɔ, ka na ne ka mɔɔ tɔ laban, fo ka ne taa cɛ la, tɛnɛɲiniw ka taa ne bila furuso kɔnɔ. O foli kan ka kɛ. K'u ni ce, k'u Tarawele. Ko Ala k'aw sara, Ansaru Ala k'aw sara, aw sara bɛ Ala de bolo. Ni waati kɛrɛnkɛrɛnlen in de la an ka shirifikɛ nɔrɔma yɛrɛmajigin shirifikɛ Hadarat Janab Asayid Sherif Ahmed Tijan Hayidara ale bɔra ka kɔrɔfɔ ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigi kun ye hinɛ lase ani tasibila ye ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma Alhaji Mamadi Tarawele. Shirifikɛ fana bɔra k'a ka seereyaw jɔ banbagatɔ a ka balima ɲumanya fo ka taa se a ka sinjitugu ni ka sɔrɔ ka bilasirali di kɛnɛkanmaw ma an diɲɛmaw ma jɔ ɲuman alisilamɛ ɲuman mumini ɲuman kan ka labɛn minnu sabati ka kɔn i ka du laban ye. Sherifikɛ ye walawalali caman di an ma o kun kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا ربي هيدرا. ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا ربي هيدرا. هم بستيجي ألفو كعلى بركة. نعم. كشي أن النعمة شامة. هيدرا. وجينا على بلو على كوكا كربك نوي محمد صلى الله عليه وسلم. سليم. آمين. أنا كرا سودي سنو. آمين. أنا كرا جنيو نيمو. أنا مغنيما منو فرادوكا نبارا نيمان جاي فوق تاسجنيو لما بانينا على في يا ربي على كنني أو يقولا. آمين يا ربي بنيدي. وتملينكو. كبفون كناكو. نعم. ni islamaya ka foli ka ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Ya Rabbi Haydara. Ala k'an n'a hamu dilan. Amin. Ala k'an sago d'a ma. Amin. labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye. Amin ya Rabbi. ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa. Amin ya Rabbi. ala kan'an malo ala kan'an labila. Ya Rabbi ya Rabbi. ala kan'an dɛsɛ. Amin. ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ. Amin ya Rabbi. ala kan'an siri danfɛn na. Amin ya Rabbi. an ka jamana in ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. Ala sɔn. dekun minnu b'a kɔnɔ ala y'a wulibaga ye rabbi ala ka wuli. Amin. n'ala kira hɔrɔma ye. Amin. salla muhammadin wa alihi. wa sallim Haydara banidi. amin alhamdulillah. Naam. bi an bɛ sigi min kɛnɛ kan. Ayiwa. o de ye an fa. Allahu akbar. an ka cɛkɔrɔba. Naam. n'o ye Mamadi Tarawele. ale ka sigili setigi ala ma. O don. o tile 40 na. Naam. ka su ɲɛnamaya. Jam'iyyat Ansaru Din al-Islam. Ayiwa. ani ka fara an ka du kan. Naam. ani an fa tɔw kan. Aha. ani an balimaw kan. Hey.
ka nin su in sigi kɛ miiri ye ayiwa ka kɛ tasi ye skei ale dugawu ye na'am ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba in ma Allahu akbar ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen siga t'o la an bɛ o de sigi la nam wajulu karamɔgɔw tun bɛ yan tiɲɛ minnu kɔnna wallahi laseli la nam wajulu kɛra caman o kɔfɛ minnu kan ka kuma na'am o kumana wallahi an fa in tun ye jɔnni ye nam a ye mun kɛ aha da donn'o la caman ka dɔ fɔ siga t'o la dɛ o de la adamaden ye i yɛrɛ ye wallahi mɔgɔ ye i yɛrɛ ye ye tiɲɛ i bɛ min kɛ i b'o de sɔrɔ ko di dɛ ɲuman na aha wa maa min mana kɛ jugumangɛlɛ ye ayiwa kana siga a la i b'o de sɔrɔ allo alhamdulillah nam ɲumangɛlɛ tɛ sara dɔwɛrɛ la fiyewu ɲuman kɔ siga t'o la dɛ setigi ala bolo Allahu akbar wa a b'o cogo kelen na na'am jugumangɛlɛ o fana b'a ka kɛta de sɔrɔ wallahi nka an bɛ bɛɛ fo na'am nin kɛnɛ in kan yan siga t'a la mayamugu nam a sigida maabaw ayiwa an b'u fo ni foli ka kan a karamɔgɔw an b'u fo bɛ fo a imamu nam an b'u fo ka kan sokɔrɔji naam janila ka an ka jam'iyyatu ansaru din islam ayiwa k'u bɛɛ lajɛlen fo wallahi u ka nin baara in na siga t'a la ka an baw fo naam ka sigida sigiɲɔgɔnw k'u bɛɛ fo nin kɛnɛ in a seereyali la siga t'o la ko ni ce o bɛɛ sara bɛ ala bolo waatigi bolo alhamdulillah nam mɛ nin ye tasi dɔ de ye ne ni e bolo kosɛbɛ kodɔnna faamutigi o jɛlen don mɔgɔ caman u ye an fa in ka ɲuman fɔ wallahi tiɲɛ don ɲuman ninnu ye kɛnɛkankow de ye kɛnɛ kan a bɛ kɛnɛ kan ɲumankɛla bɛ dɔn n'a ka baara ye siga t'a la dɛ anw bɛ min dɔn a la aha bɛɛ kumana hali balimatɔn min bɛ yen ale de y'a ɲɛmɔgɔ ye ayiwa o bɛ sabati kabiri ye balimaya ɲɛmɔgɔya bɛ di maa min ma o ka cɛsiri n'a ka jija o de yelen don o de dɔnnen don o ka bon dɛ an balimaw ka ca caman fayanfa bayanfa wallahi nka aw ni an fa in an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sira fila bɛɛ la siga t'a la dɛ fayanfan fɛ bayanfan fɛ aha nka balimaw la ayiwa kabiri an ka denmisɛnya kɔnɔ an ye an fa minnu dɔn naam k'u dɔn u dama tɛ ah ka an balimaw n'o ye u denw fana ye yeyi k'u dɔn depuis an ka denmisɛnya la aha k'a fɔ an bɛ fɛ balimaya ninnu ka to sen na naam denw yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn ayiwa depuis an ka denmisɛnya la n'o ka ca naam an fa in b'a la siga n'o t'o la ma dɛ. jan yɛrɛ Ah. an b'a fɔ n k'ale don ale do dɛ bani de sabu a ye balimaya tugu naam a n'a balimakɛ cɛ tiɲɛ a ma da o ma kabiri o waati ayiwa hali an den damaw naam k'a to an ka ɲɔgɔn dɔn ayiwa ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ an b'a fɔ ale ka denbaya bɛɛ anw b'a bɛɛ dɔn ni ale yɛrɛ ka wulikɛjɔ ye o balimaya tuguli sira kan wallahi haydara foyi tɛ anw bolo wallahi ka dugawu k'a ye yeyi mɛ n ko tasi don ne ni e ye naam sabu kodɔnna kan ka nin don in labɛn siga t'a la yann'a dɛ seli cɛ o jɛlen don wa foyi t'a labɛn adamaden bolo fo ɲuman dama kɛli wallahi o de la kodɔnna shafi'i a b'o de fɔ a ka kumakan na ko di a ko adamaden min bɛ wele kodɔnna el aqilu naam hakilitigi kodɔnna k'i bɛ taa fɛn saba labɛnnen sɔrɔ a bolo ayiwa o fa ɲana dɛ fɛn saba naam imamu shafi'i ko ten a ko hakilitigi naam a fɔlɔfɔlɔ a ka baara ye jumɛn ye diɲɛ sosigi la ayiwa ko hakilitigi de ye maa ye man taraka duniya kabila an tatrukahu allahu akbar a wala wala ko maa min ye diɲɛ to yen naam yanni diɲɛ k'a to yen k'o de ye hakilitigi ye allahu akbar jangan ka to nin kuma in na kosɛbɛ kosɛbɛ maa min ye diɲɛ to yen yanni diɲɛ k'a to yen ko ne bɛ hakilitigi ɲini k'o de ye hakilitigi ye siga t'a la dɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ wallahi siga tɛ min kɔni na naam diɲɛ bi kelen kelen bɛɛ to yen don dɔ la bani de nin ye tiɲɛ ye o ye wulibali ye dɛ siga t'a la dɛ setigi naam fangatigi aha sengola naam fangama ayiwa diɲɛ bi a bɛɛ lafu
Heu. olu b'a don Siga t'a la dɛ. yani diɲɛ k'i to yen ko e ka diɲɛ to yen I kan k'o fɛɛrɛ tigɛ na. mɔgɔ caman Naam. ɲina mɛn de kɔ Heu. an ka diɲɛlatigɛ a ɲɛsinnen don an ka sɔrɔ de ma Kɛnɛ kan. an bɛ mun sɔrɔ a kɔnɔ Wallahi. an bɛ balo A banna dɛ. tuma dɔ la o ye an sogoloya Naam. ka bɔ ala ko ma o min ye an dankun ye Subhanallah. o de la Naam. Yahya ibn Mu'az A ko di. a b'a fɔ a ka kumakan na Naam. ko annasu salasatun ko n'i y'a mɛn adamadenw ko kulu saba don A ɲɛfɔ. maa saba kulu saba ko de ye adamaden ye A bani de. kulu fɔlɔ ye jumɛn ye ko farajulun shagalahu ma'aduhu an ma'ashihi A bani de a fɔ an ɲɛna. an ma'ashihi Allahu akbar. a ko kulu fɔlɔ ye jumɛn ye k'o de ye cɛ min Naam. ni a ka lahara ɲini a ka ala ɲini Ayiwa. o y'a sogoloya ka bɔ diɲɛ ɲini ma Heu. ka jɛ diɲɛ kɔ Naam. pewu Ah. a ka fɛn bɛɛ kɛra ala ko ye Skei. ko tilika darajatu salihin Naam. ko o jɔyɔrɔ min filɛ Ah. ko maa ɲumanw Ayiwa. ala jɔnw Naam. awliyaw ko o y'olu ka jɔyɔrɔ ye Siga t'o la dɛ, o tɛ yɛlɛma. o ma nɔgɔ maa caman ma dɛ Fiyewu. maa caman dayirimɛ ɲini Ah. caman sogoloyara o la A banna dɛ. fo k'u ɲina u ka ala kɔ Wallahi, halo. nka ko mɔgɔ fɔlɔ ye jumɛn ye Naam. mɔgɔ min n'a ka ala ɲini n'a ka lahara ɲini ye a sogoloya Ko di. a ka ɲɛnamaya bɛɛ dira o ma Naam. a kuma cogo la a filɛli kɛ ɲɛ na Ayiwa. a lamɛnni kɛ tulo la Ah. a ka yɛlɛma bolo bɛɛ la Allahu o kɛra ala ko ye o mɔgɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ Ka dɔgɔ dɛ bani de. Ah. Ɲini de. o mɔgɔ ka dɔgɔ Siga t'a la. maa minnu ka ko bɛɛ ye ala ko ye Naam. mɛ a cɛw bɛ yen Ah, o bɛ yen dɛ. a musow bɛ yen Wallahi. ko olu ka jɔyɔrɔ o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ tigiw ye Naam. ko tilika darajatu as-salihin Ah, nin ye tiɲɛ ye dɛ. maa ɲumanw Naam. minnu nɔ bɛ ta minnu bɛ ladege Kodi. mɛ f'an k'a dɔn ko nakun ye o de ye Allahu ala ko wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'buduni ne ma jinɛ ni adamaden da foyi kama fo ka ne ala bato Balligh. o la balo bɛ yen Naam. dahirimɛ ɲinini bɛ yen Aha. diɲɛlatigɛ la mɛ kana ɲina dankun kɔ o ye jumɛn ye ka ala dɔn k'a ta kɛ Naam. mun ka sɔn ka lahara sɔrɔ U ka bon dɛ. nka ko jamakulu filanan ye jumɛn ye Naam. ko warajulun shagalahu ma'ashahu Naam. lima'adihi Ayiwa. fatilka darajatul faizin Allahu akbar. a ko filanan ye jɔnw ye Naam, o fɔ an ɲɛna. mɔgɔ minnu ka dahirimɛ ɲini Ah. o wulila ka jɔ olu ma a kɛ an sen bi bɔ a bɛɛ la ye Ayi. o wulila ka jɔ Naam. ka ɲinini kɛ Tiɲɛ. diɲɛ ɲinibaw ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn na ka kafow fara ɲɔgɔn kan Naam. sabu fɔlɔ ye jumɛn ye maa dɔ bɛ yen Ayiwa. hali n'i ye fanga ni ale la Naam. ale mago t'a la Fiyewu. A t'a fɛ. nka dɔ b'a ɲini O b'a ɲini ɔ dɛ. ko wa min daraja filanan mɔgɔw ye minnu ye wuli ka jɔ kɛ Naam. u ka ɲinita nɔfɛ mɛ k'u ka lahara dilan kɔnɔ Allahu akbar. o ye jumɛn ye Naam. n'u ye fanga min sɔrɔ Ah. u ti sɔn a k'u malasa Abada u tɛ s'o ma. la Tiɲɛ. o b'u jija Naam. n'a min kɛra juge ye Kodi. a bɛ kiiri tigɛ tiɲɛ kan O tɛ yɛlɛma. n'a min kɛra faama ye Ah. faantanw ti tɔɲɔ a bolo Abada. nka olu fana bi kalan Naam. daraja fɔlɔ mɔgɔ ninnu fɛ Ayiwa. ala ko la Allahu k'a akbar. ɲɛfɔ nka ninnu Naam. olu yɛrɛ ma ɲina ko olu de ye niyɔrɔ sɔrɔbagaw ye Siga t'a la dɛ. diɲɛna yan ani lahara Allahu akbar. a laban ye jumɛn ye ni o de ye daraja laban ye Naam. ko warajulun shagalahu ma'ashuhu an ma'adihi fatilka darajatul halikin Ah, dɔnnibaw ka dɔnnibaw wala wala. a ko laban ye jumɛn ye Naam. ko cɛ min ka diɲɛ ɲini Ayiwa. a ka dahirimɛ ɲini Naam. a sago ɲinini fɛ o y'a ɲina a ka lahara kɔ Skei.
o y'a ɲina a ka ala ɲinini kɔ o y'a ɲina lahara ɲini kɔ maa min ka diɲɛ y'a ɲina lahara kɔ ko o tigilama ko olu de wele darajatul halikina minnu bɛ halaki ka mago sa kabini diɲɛna ya ani lahara amin ya rabbi ninnu de bɛ taama n'i ma se k'i yɛrɛ ye daraja fɔlɔ la jɔn ka ko bɛɛ ka kɛ ala ko ye i jija daraja filanan ye ka ye n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ ka sama diɲɛ min nɔfɛ o tɛ baasi ye koyi nka kana sɔn o k'i bɔ ala nɔfɛ o de la dɔw dɔ la o ye imamu ali ɲininka ko ma zuhudu ko ka ban diɲɛ na k'o ye mun ye sɛdina ali ko di a ko laysa zuhudu an la tamilika shay'an innama zuhudu an la yamilikuka shay'un ka fɔ n bannen don diɲɛ na k'o tɛ kana fɛn mara diɲɛ kɔnɔ ye ka fɔ n ma foyi sɔrɔ n bololankolo don fini ɲuman tɛ n kan na ni fini nɔgɔlen bɛ yaala k'o tɛ ban diɲɛ na ye ka fɔ n kana foyi mara ko o tɛ ban diɲɛ na ye ban diɲɛ na ye mun ye ko kana sɔn foyi k'i mara ka bɔ ala ko ma fɛn bɛɛ mara fɛn bɛɛ tigiya kɛ miliyari sɔrɔ nka kana sɔn o nafolo k'i ɲina ala kɔ ko ban diɲɛ na tɛ kana fɛn mara ye ban diɲɛ na de ye kana sɔn fɛn k'i mara ye sabu ala de ye e tigi ye kana sɔn fɛn wɛrɛ k'i tigi ye ka bɔ ala ma bilen ne de ye ban diɲɛ na ye o la ka yira ne na aw la ko n'an ma se ka daraja fɔlɔ mɔgɔw sɔrɔ an kana kɛɲɛ filanan na ni maa min m'o sɔrɔ o de mago sara diɲɛ na yan ani lahara wa caman mago sa bɛ nin de la billahi al-aliyyil azim caman o mago sara diɲɛ na yan o yɛrɛ nɔfɛ mais kuma dɔ la o bɛ yen mais min fana ka jugu o ye sabu dɔw dɔ la ala kira ko sayidina ali ma a ko mɔgɔw la maa jugu i b'a dɔn wa sayidina ali ko ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko man ba'a akhiratahu bidunyahu a ko maa min sɔnna k'a ka lahara feere a ka diɲɛ na k'o de ye mɔgɔw la juguman ye ka lahara feere diɲɛ na a y'a ta bɛɛ kɛ diɲɛ ɲini ka jɛ lahara kɔ waliban dɔ dɛ n'i ye diɲɛ ɲini i bɛ lahara kɔni to yen o de la n ko nin sigi in ye misali ba dɔ ye ne na aw bolo k'a fɔ k'an si tɛ to yan maa o maa ɲɛsinna diɲɛ ma i bɛ lahara to yen sani ale ko ten ko diɲɛ ani lahara k'a b'i n'a fɔ kɔrɔn da ni tile bɛ dan ko i surunya o surunya kelen na k'i bɛ janya dɔ in na ne ye tiɲɛ ye dɛ maa min bɛ ka kɔrɔn da ɲini a bɛ janya tile bɛ dan na dɛ ɔ ko diɲɛ ni lahara misali bɛ ten de maa o maa y'a cɛsiri lahara ɲini na o tigi ni bɛ jɛ diɲɛ kɔ wa maa o maa bɛ di bɛ diɲɛ ma o tigi bɛ ɲina lahara kɔ ne wulibali tɛ o de la i b'i to diɲɛ na yan ka balo kɛ ka latigɛ kɛ nka i jija kana ɲinɛ i nakun kɔ o de la sayidina ali ko a denkɛ hasanu ma a ko ya bunayya khuliqta lil akhirah la lid dunya a ko n denkɛ i dana lahara de kama o de ye to yɔrɔ ye diɲɛ tɛ o ye tɛmɛ yɔrɔ ye yan ye passage de ye tɛmɛ bi kɛ yan ka taa an ka mustaqarruw de la an sabati yɔrɔw ɔ kodɔnna bɛ mun de ɲini i sabati yɔrɔ ka ye diɲɛ dun kɔfɛ min bɛ yen o ye lahara ye wa lahara foyi tɛ yen fila kɔ o de la ibn ata shairu dɔ ye lɛtiri caman a ko n bɛ fɛ ibn ata k'an bilasira a ko ra'aytul mawtu babun wa kullu nasu dakhiluhu faya layta shi'ri ba'da al-bab maddar a ko ne ye saya ye bulonda dɔ don
adamaden bɛɛ bɛ bulonda min na nka n ka ɲininkali ye min ye Ibn Ata o de ye da in kɔfɛ porte kɔfɛ madaru du ye jumɛn ye so ye jumɛn ye n'i ye da in yɛlɛ adamaden bɛɛ b'a porte in na nka ni porte dayɛlɛla du ye jumɛn ye Ibn Ata ye lettre in jaabi a ko jannatun adnin in amilta biha wa in fararta fannaru a ko n'i ma so dɔn adamaden bɛɛ bɛ da min na n'i ma so dɔn ko so ko aljinɛ duumelen don in amilta biha n'i ye baara kɛ a ɲinini kama nka ko ni maa min faratira so in ko tasuma don ko e k'i ka sugandita ɲini a kɔnɔ e bɛ jumɛn de sugandi i yɛrɛ ye hadamaden kan ka ko dɔn hadamaden kan ka faamu sɔrɔ ni jɛnatigɛ in bɛ ban hali minnu dan bɛ ala ko la u dan bɛ maaya banni na mɔgɔya tɛ se ka duumi a bɛ ban e ni min nara ala ko la a yirala na ko siga tɛ min na yan kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen wa o de kan ka labɛn an bolo o de la ko aljinɛ duumelen don nka n'i y'a baara kɛ o de la mɔgɔw kana aljinɛ nata fiyewu ni raja'u ye ka aljinɛ k'a kɛ ni jigiya ye ko n bɛ sɔn ka don a la o ye filiba ye la o de la Ibn Ata ko in amilta biha n'i ye baara kɛ k'a ɲini o de la aljinɛ kɔnɔdenw n'u donna aljinɛ kɔnɔ Ala b'a f'u ye ko watilukumul janna allati uristumuha bima kuntum ta'malun k'a don a filɛ aljinɛ min kɔnɔ a ma sɔrɔ gansan dɛ aljinɛ tɛ dotori ye ko n bɛ gaye a biye la aljinɛ ye baara de ye n'i y'a kɛ fɛnɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ to dɛ ko watilkumul janna aljinɛ min filɛ n'a fila kɔnɔ uristumuha a y'a sɔrɔ de bima ni fɛn ye kuntum a kun kɛra ta'maluna a tun bɛ ka min baara baara de b'a sɔrɔ wa baara jumɛn bɛ aljinɛ sɔrɔ ɲuman wa ni maa min ma kɛ ɲumankɛla ye o sinɛ bɛ yen o de ye tasuma ye o de la Ibn Ata ko ten ko wa in farata ni faratira ɲuman baara ma ka kɛ jugumankɛla ye fannaru ko tasuma ye e donyɔrɔ ye o la kodɔnna faamutigi e man ka ye o de la Imam Shafi'i a ka kumakan n'a ko hakilitigi ye saba ye n ye fɔlɔ ye ne f'i ye ko maa min banna diɲɛ na yanni diɲɛ ka ban a la diɲɛ ye fu de ye o de la Yahya ibn Mu'adh kelen ne b'a fɔ ko duniya harabun ko diɲɛ ye firilen sendɛ min kɔrɔ wa akhrabu minha ko nka min firilen don ka tɛmɛ diɲɛ kan k'i b'o dɔn wa k'o de ye qalbun k'o ye ni dɔ de ye qalbu man ya'muruha qalbu man ya'muruha min firin bɛ ka tɛmɛ diɲɛ kan k'o de ye dusukun ye min bɛ diɲɛ jɔ min ɲɛsin bɛ diɲɛ ma min ka hami ye diɲɛ ye k'o de mago san bɛɛ ka tɛmɛ diɲɛ yɛrɛ kan diɲɛ firilen don dɛ wallahi kharabu kɔrɔ ye di n'i ye so jɔlen mugu a fɔ arabukan na ko kharaba o y'a firilen ye ko diɲɛ firilen don ko mɛ fɛn min firin bɛ ka tɛmɛ diɲɛ kan dusukun min gulon b'a la ne tiɲɛ wuli man don dɛ diɲɛ firilen don e ne kan k'o dɔn o diɲɛ mara masakɛw tɛmɛna yan Namrud ibn Kan'ana palais minnu kun b'a bolo an ka bi masakɛw tɛ se ka don o kɔnɔ Shaddad ibn Adi kuma min na kiraw nana kuma fɛ k'a ka ala ko faamu ka don a la a ko ni n donna aw ka ala ko la n bɛ mun sɔrɔ a la olu ye aljinɛ sɛbɛn mangu to a ye ko i bɛ aljinɛ sɔrɔ aljinɛ min e ɲɛ bɛ i ka mara ni i ka sɔrɔ de la nka aljinɛ a étages jɔn bɛ sanu yɛrɛ la i b'o ɲɔgɔnna sɔrɔ
kira min ye nin fɔ a ye a ko n'o don n y'a faamu yɔrɔ bɛɛ a y'a ka mɔgɔw bila ka palais kura dɔ jɔ biriki o biriki bi don a la ko k'a kɛ sanu ye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sɔrɔtigi dɔw tɛmɛna dɛ masa dɔw tɛmɛna nin dugukolo in sanfɛ dɛ billahi al-aliyyil azim o ye palais jɔ k'a ban a bɛɛ jɔra sanu na subhanallah a sɔrɔla ka kira in wele a k'i ko n bɛ min sɔrɔ ni n donna a ta la a filɛ n yɛrɛ bolo yan mun bɛ ne dɔw la bilen o de la ala ko ten ko adamaden innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna hadamaden bi yaada ka kafa n'a y'a ye ko sɔrɔ b'a bolo ala de y'ale da nka a ka jaabi filɛ nin ye a ko n yɛrɛ filɛ k'a jɔ nka nin palais in a labɛnnen sanu na ka bɛɛ invité ka na palais inauguration na n'ala bɛ fɛ a ka ko kɛ cogo min a bɛ kɛ ten bɛɛ nalen so yiriba bɛna tigɛ i n'a fɔ ne ni e b'a faamu cogo min se kelen taara a bɛ don du kura palais kura jɔlen dɛ fɛ sen dɔ in yan'o ka taa ala ko mɛlɛkɛl mautu man ti fɛ ale ka don nin so in kɔnɔ a ka jɔnya yira a la a y'a yira ko se bɛɛ b'ale ye fanga bɛɛ b'ale la nka a yira a la ko jɔn don sen kelen o bɛ da kuma min filanan ma taa bilen mɛlɛkɛl mautu cunna kan kalifa min b'a bolo k'a minɛ a la n'o bɛ wele nin n bɛ fɛ ka mun fɔ ne ni e ye ko setigiw tɛmɛna a ye ɲininkali kɛ ko sadadi buna adi ka nin palais in bɛ min namrud bun kan'ana olu bɛ min u ka fanga bɛ min nin bɛɛ tiɲɛna nin bɛɛ binna o kɔrɔ diɲɛ ye fu ye wallahi fangatigi minnu tɛmɛna olu ka fanga bɔɲɔgɔnko tɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bilen nafolotigi minnu tɛmɛna olu ka nafolo ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ bilen Karuna ta fɔra kuranɛ kɔnɔ bɛɛ ɲininkali kɛ ko a bɛ min a ka nafolo bɛ min ad-dunya kharabun wa akhrabu minha qalbu man ya'muruha ko diɲɛ firilen don nka min firin bɛ ka tɛmɛ diɲɛ kan diɲɛ fɔlen e maa min ye ka diɲɛ yiri la k'a ka janfaw n'a ka manasaw yiri la nka o bɛɛ la e dusukun gulola la ko e de firin bɛ ka tɛmɛ diɲɛ kan sabu diɲɛ tɛmɛna ninnu ka palais tɛmɛna a firila mɛ a ɲininkali kɛ olu tora ye wa la hali bi u ka kiiri bɛ yen lahara u bɛna taa kiiri k'a janɛmɛ kɛ e de mako sara o de la a ka kumakan na a ko wal akhiratu ko lahara de ye darul amran balo yɔrɔ kisi yɔrɔ ko diɲɛ de ye o ye ko wa a'muru minha ko qalbu man yatlubuha ko diɲɛ de ye to lahara de ye to yɔrɔ ye min kan ka ɲini ko nka maa min diɲɛ ye sabati lahara ye sabati yɔrɔ ye ko mɛ min sabati bɛ ka tɛmɛ o kan ko dusukun min bɛ ka lahara ɲini an ka lahara ɲini waati cogo kama sigi kuntala janyana sen nali ko a ka kumakan na a ko diɲɛ a n'a denw don lahara yɛrɛ a n'a denw don k'i k'i jija k'i kana kɛ diɲɛ denw na k'i ka kɛ lahara taw la ko sabu ka d'a kan ko diɲɛ ye a ko doni de daminɛ e la wa lahara o y'a ɲɛsini de daminɛ e ma ni adamaden bangera dɔrɔn diɲɛ y'a ko doni daminɛ e ma sabu dugu jɛ o jɛ o ye si dɔ tigɛli ye ka bɔ e ta la ko i ni diɲɛ farali bɛ ka surunya nka i bɛ ka taa min lahara min bɛ k'i kunbɛn i labɛn k'o kɔnɔ min banni la i yɛrɛ ka ban o la ko ad-dunya aqbalat adbaraha diɲɛ y'a ko don e ma adamaden wal akhira aqbalat nga
lahara ya ɲɛsi ma sika t'a la dɛ k'i ka ɲɛsi lahara ma n'a ɲinini ye sika t'a la dɛ an ka k'an cɛsiri min na o ye nin ye o ka kan imamu shafi'i naam a ka kuma tɔ in laseli a ko di a ko hakilima maa min ye diɲɛ to ye yanni diɲɛ ka to ye a ɲɛfɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye naam ko maa min nawwara qabraha qabla an yudkhila fiha Allahu aw fi akbar ko kodɔnna filanan de ye maa min y'a ka kaburu nɔrɔ naam dibi fiɲɛ don eh koron yɔrɔ don Ayiwa. mɛ ka kaburu fɛrɛ Naam. k'a yeelenya yan'a jigin waati cɛ a kɔnɔ o ye assurance yɛrɛ kaburu bi kaburu dingɛ koronnen don dɛ kɔrɔnɛ no dɛ bani de ko k'a fɛrɛ ka tila ka a yeelenya k'a bɔ dibi fiɲɛ na yan'i jigin don cɛ sika t'a la dɛ siga t'a la ɲumankɛla bɛɛ ka kaburu fɛrɛlen don kɛnɛ kan sabu kira ko ten a Naam. ko alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufari nari Allahu akbar a ko kaburu dingɛni naam ko imma nakɔ foro dɔ kabiri aljina nakɔ forow la a donbaa ye walima wo dɔ kabiri jahanɛmɛ wow la a donbaa ye o sigani ko da ye o kɔrɔ maa min n'i kɛra ɲumankɛla ye naam e b'i ka aljinɛ naam a daminɛ i ka kaburu dali la sika tɛ na haidara maa min kɛra juguman fɛnɛ ye jugumankɛla fɛnɛ ye Aha. i b'i ka jahanɛmɛ de daminɛ Ah. kabiri kaburu donni a b'i ye kɔni ko maa min sɔnna k'a ka kaburu fɛrɛ yan'a donni cɛ k'o de ye kodɔnna ye o ti kɛ ni foyi ye fo ɲuman juguman toli sika t'a la dɛ o de la naam ka laban imamu shafi'i a ko kodɔnna laban ye jumɛn ye naam maa min n'a y'a ma diɲɛ ɲini arda rabbahu qabla an yalqahu ayiwa maa min ye a ma diɲɛ sɔrɔ ka kɔn a ma kunbɛɲɔgɔnya ye kei fɛn saba naam ka diɲɛ to yen yan'a k'i to yen wa a bɛ bɛɛ to yen Allahu akbar a filanan ka kaburu k'a nɔɔrɔya dibifin bɔ a la ayiwa ka koron bɔ a la k'a fɛrɛ yanni donni cɛ a kɔnɔ sika t'a la n'o tɛ kaburu pasaji min don ale ka ja ka tɛmɛ diɲɛ sosigi kan sika t'a la dɛ dɔw da waati mɛn'a kɔnɔ dɛ diɲɛ ye sanga ni damaden ye nka n'i dara kaburu kɔnɔ fo kuma jumɛn ma to dɔrɔn ala de b'o dɔn wallahi nka diɲɛ kɔni Naam. e ni ne b'a dɔn ko kundala suruman don wallahi a ka so an ka bi sitigi maa o maa ye san 80 san 100 sɔrɔ a fɔ k'o ye si dan sɔrɔ anw fɛ yan o kɔni mɛ mɔgɔw dan bɛ kaburu kɔnɔ kabiri waati jumɛn san caman hali o ɲininkali ti kɛ sabu o de bɛ mɛn ba caman nka min naam n b'o bɛɛ ye ayiwa min bɛ taa sɔrɔ lahara sabu o ye laban banbali ye lɛgɛzɛ haidara o de la n y'a f'i ye naam n ko kira ko ali ma maa min y'a ka diɲɛ feere lahara la ko o de ye maa bɔnɛlen ye a ko seyidina ali maa min bɔnɛ bɛ o tigi ye i b'o dɔn wa ayiwa man ba'a akhiratahu bidunya ghayrihi zamzamiyu seyidina ali maa min bɔnɛ bɛ o ye o de ye maa min y'a ka diɲɛ feere a ɲɔgɔnna ka lahara a ka lahara feere a ɲɔgɔnna ka diɲɛ na o ka gɛlɛn sa ka diɲɛ lahara feere i yɛrɛ ka diɲɛ na naam kuma dɔ la o ka kan walima o b'i ye o sabu i yɛrɛ nafa ayiwa ni juge ye kiiri jugu tigɛ nka i y'a miliyɔn minɛ k'a dun i ɲɛ ni yɛrɛ ma diɲɛ na ye ayiwa u dɔɔni sɔrɔ walima commerce la i ye namara ni janfa kɛ nka ka sɔrɔ dɔ bila i kunna ayiwa kuma dɔ la i ye dɔ sɔrɔ diɲɛ na ye naam nka ko maa min bɔnnen bɛ o ye maa min y'a ka lahara feere a ɲɔgɔn ka diɲɛ na a ɲɔgɔn ka diɲɛ naam wa o de caman bɛ yen bi o mɔgɔden ka nkalon da i ɲɔgɔn dɔ la k'a tɔgɔ tiɲɛ Allahu akbar e y'i ka lahara feere i ma fɛn sɔrɔ dɛ nka i bɛna taa don jahanɛmɛ kɔnɔ n'i ɲɔgɔnna dɔ ka diɲɛ ye nin ye a fɔlɔ ye filanan i ɲɔgɔn dɔ ka diɲɛ e yɛrɛ sen bɛ ye i yɛrɛ la i kɛn bɛ ka ala ko matarafa misiri t'i dan nka i ka denbaya i mako t'u ka ala ko la fiyewu ni min bɔra waati min a bɛ bɛn i m'u bila ala ka sira kan k'i ni ala cɛ tiɲɛ i ɲɔgɔn ka diɲɛ kama sabu i ma sɔn k'o bila ala ko sira kan ko o de bɔnnen bɛ
mami ya yɛrɛ ta feere a la ye faamu ko ɲuman ya rabbi ala k'o nɔgɔya an na k'a ɲini ala fɛ an fa in ani silamɛsiw bɛɛ ya rabbi ala ka hinɛw la ala ka yafa k'u ma saya bi y'an yɛrɛ kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ an ni ala bi ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra laban ko ɲuman ala k'o nɔgɔya n ye ala k'o k'a ka alaya kama tile 40 o de dugawu bɛna kɛ a ye an b'a dɔn fɛnɛ a dafalen a b'a sɔrɔ siga t'a la a dafalen a b'a sɔrɔ sabu kira ko ten ni taaba taara ka fɛn bɛɛ bɛ jɔ fo dugawu minnu bɛ k'a ye ko o ti bin a denw fɛ a balimaw fɛ a sinjiw fɛ dugawu o dugawu bɛ kɛ taaba ye a b'a dafalen sɔrɔ ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba in na ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen n'ala kira hɔrɔma ye kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛra ni sirifikɛ ka duwawu sanumanw ye banbagatɔ ye ani an ka alisilamɛ banbagatɔ furuw bɛɛ lajɛlen ye اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين يا رب اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا قربا إلا نفست ولا ميتا إلا رحمت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر الذين تابوا واتبعوا سبيل وقيهم عذاب الجحيم ربنا أدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا اغفر لنا والمؤمنين الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ni kunye anye hinelase ani tashibla kene kanyeshi alama hinena Alhaji Mamadi Tarawiri alika klebina ni hukumu konnana jamiatu ansar dini islami tonde ufe commune sisi konnana sirakoro komite mayambugu ani sokoroji ugatega di nyogoma hukumu kono uya kanu ka hinelase ani tashibla kene min sigi kanyeshi ukaramogo ke badenke ma alhamdulillah amboraka ubaraw de jira awla sisa o min kera ka be december kalo ma samba fla ani muka ani duru amanyina ala fe ya rabbi blasral kam mun dira kene konnana ala ka ke hine ka nyeshi bamagato ma duwawu ani sarakati fengo fembora ala ka ke hine ka jiri bamagato inka ani alislame furi bela jerima ka foli ani wali nyimondo ani duwawu dunta ka nyeshi anfa ani ankara mogoma hadras janaba sayyid sherif usman madan haidara amba fuka wali nyimondo amba foka ni dumbe kani balma nyumaya ya rabbi ala ka ankara mogo la degeli nokoya anyi aka dugadinya aka singi tugu aka fonseria anaka jugubo ala ka la degeli nokoya ani alislame bela jelenyi ala ka nyeme anaka dimbaya sanumana ala ka nu kisi ala ka nu kalfa haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kene konnana bamagato ali balmam su fene kume kene konnana afene bora ka shiriya kaunjo a balmanke aka sinji tugu anaka balma nyuma yala tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila